An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la situma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nasarasan kalo 8 na utu kalo don bi y'o tile 2 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min ye n'i y'a sɔrɔ n'o ye jɔminɛ kalo ye an balona k'a fɔ o ye san kalo fɔlɔ ye bi y'o tile 4 ye hejira san 1444 san do dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ kawlana k'a fɔ Mali ye ka dɔn k'a fɔ tɛgɛ da kɔnɔwari ka sɔrɔsi 49 min kan o sigafɔ dɔw bɛ senna o ko senfɛ o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana gouvernement olu ye kuma lase kɛ k'a sɛbɛn kɛ faransiskaw ka jamanatigi n'i y'a sɔrɔ Emmanuel Macron ye k'ale tun bɛ ka dɔn k'a fɔ Guinée Bissau jamana kɔnɔ na a ye kuma dɔw fɔ ka ɲɛsin an ka jamana ma o ye jaabi dɔw ko senfɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi min ye ka dɔn k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan an ka jamana kɔnɔ na bi o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la mandat d'arrêt international o ye mun ye sɛbɛnfura min n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ bila i nɔfɛ k'a fɔ k'i mana ye jamana yɔrɔ o yɔrɔ ka se ka wele bila k'i ɲininka i dalakan na o bɛ na cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ na ka kunnafoni la kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔn balokɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kabini juillet kalo tɛmɛnen o tile 10 Mali jamana kɔnɔ na an ka sanakunajigin kɛnɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o tɔgɔ dalen bɛ Modibo Keyita la an ka jamana lakanabaaw ye wulikajɔ kɛ n'i y'a sɔrɔ k'u tɛgɛ da maa dɔw kan n'i y'a sɔrɔ o ye kɔnɔwari sɔrɔsilakaw ye maa 49 o maa 49 min n'i y'a sɔrɔ n'olu minɛna an balana k'a fɔ k'u ni minɛnw tun don wa i ka dɔn u nana nacogo min na an ka jamana kɔnɔ na k'o t'u nacogo ye kunnafoniw bɛɛ lajɛlen y'a sɛbɛndɛya k'a fɔ k'u bɛ na i ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnen olu kun kan ka bɔ min kalama la o kun t'a kɔnɔ o kɔfɛ sɛbɛnfura jɔnjɔn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kan k'u cun an ka jamana kɔnɔ na k'i ka dɔn k'o sɛbɛnfura ko kɔni a bɛ kɛ mina fɔ o donna dibi de la o de kɔni kɛra so an ka jamana kɔnɔ na tɛgɛ ka da maa 49 in kan o kɛlen ni san cɛ kuma caman fɔra kɔnɔ na fɛn bɛ yɔrɔ min na i ko bi an b'a la k'a fɔ kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen kan o n'a tabali kɔnɔ maa 49 in u b'an ka jamana sariya ka bolo kan an bɛ waati min na a yirala k'a fɔ min alamisa tɛmɛnen ye kumaɲɔgɔnyaw n'i y'a sɔrɔ surunalidonbaw jamana fila in bɛ se ka bɛn ko la cogo min na Togo jamana an b'a la ka wale jamanatigi o ye ka dɔn k'a fɔ baaraw ɲinini k'olu sigi sen kan min ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na maabɔw ka taa se kɔnɔwari jamana ma u ni ka dɔn k'a fɔ Togokaw ka jamanatigi sigi kɛra alamisa don o sen fɛ an ka ciden minnu tun bɛ yen u da sira ma ka yira k'a fɔ kɔnɔwari jamana u ye wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin an ka jamana n'o ye finitigilaka ninnu ye ko n'i y'a jateminɛ u nana na cogo min na u ma na u nacogo la wa u ka dɔn jamana fila ye sigiɲɔgɔnma jamanaw ye nka u n'a tabalile kɔnɔ na fɛn min t'u jo ye u ka jɔ o de kɔrɔ fɔlɔ k'a yira k'a fɔ min kɛra olu yɛrɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u ka jamanadenw don u k'a kɛcogo ma ɲɛ u kun kan ka fara Mali de kan ka se k'o baaraw ni k'olu sigi sen kan n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ min bɛ sen na ko a tun bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ nɔgɔya da fɛ nka u bɛ fɛn min fɔ halisa kɔnɔwari ka jɛn'a ye k'a fɔ baara min kɛra Mali la a ma ɲɛ u yɛrɛ b'a kɔn o kɔfɛ sigafɔ minnu bɛ sen na a bɛ ɲɛniji jama jɔlen na min ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔw kɔni cayara sigafɔ in bɔlen kɔfɛ bɔlɔlɔw sanfɛla bɛɛ y'i ta fɔ nka kuma kolomayɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ minnu taara ci la u ka kuma kɛra fɛn min ye k'a fɔ faso kɔnɔna bi fɛn o fɛn Mali ka ɲɛta ye ko maa tɛna Mali bagabaga ka b'o kan wa ni ala sɔnna ma ɲɛta kɔni o bɛ sabati an b'a lɔn k'a fɔ o sigi kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko baara in a bɛna to sen na hali bi Togokaw ka jamana ɲɛmaa bɛ wulikajɔ la hali bi min ye Mali o jamana kuntigi n'o ye Colonel Assimi Goïta ye ka taa se Alassane Dramane Ouattara ani Togokaw ka jamanatigi yɛrɛ Faure Yasmé ni ala sɔnna ma ninnu bɛɛ lajɛlen e ka dɔn u yɛrɛ dama k'u bɛna i ka dɔn hakilila dɔw bɛna falen u ni ɲɔgɔn cɛ sango baara in a bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na ka sababu kɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ bɛnɲɔgɔnya ni teriya sira minnu bɛ yen e ka dɔn danga na kɛra o la an bɛ dugawu kɛ fɛn o fɛn i ka dɔn k'a fɔ jamana ninnu basigi ni lafiya o bɛna cogo min na ala k'o sabati an ka jamana k'a to kolosuma o minɛ kɔnɔna na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ faransiskaw ka jamanatigi e ka dɔn ale tun bɛ e ka dɔn k'a fɔ taamana Guinée Bissau jamana kɔnɔ na o taama sen fɛ a da sera ma e ka kuma dɔw fɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ dankari an ka jamana na o kɔni kɛra sababu an ka jamana marabaaw olu ye wulikajɔ kɛ n'i y'a sɔrɔ kuma minnu fɔra ka jaabili ta ka ɲɛ so ma gouvernement ye communiqué kɛ ministre b'an ka jamana kɔnɔ o ɲɛsinnen bɛ i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana mara cɛbabɔli ministre n'i y'a sɔrɔ o ye gouvernement ka kuma lasela ye colonel Abdoulaye Maïga
ale ka do ka fo ida tu ala gouvernement communiqué minga ale min fo ko sen fait au flé clé dama donné français jamana ka nyamo no président Emmanuel Macron akme mun do la France na jamana ni nyoche atale Guinée Bissau akuma chejugu do fo kanga jamana sekerana akuma chejugu flé akuma chejugu flo ko kanga jamana ni miliciu ni mercenaire do be ka barake no fe u fara dama ba kuma fo mais dalu tubulo mun be saka fo kanga jamana bu barake an da fo kuma chama ku ka mun fo kuma chejugu do wa galon fana do aflana mu kuma ta ka nyishi anga jamana shialoma ka fo ko autorité o kelen ka mo fagani mo toro ta ko nyishi o shama o fana kuma chejugu bay ko sobe anga jamana bay shabebe anga jamana konala ben mun be shaunu nyonche jamana mali reskilen bodeka o kuma chejugu fleni nango ngama atoinga teme man ko sobe gouvernement ga chi konala ay ayra ka fo français ni tuka bara floy ambe midi bela ka fo ye wala chejugu ke Rwanda jamana kono nu nana ni tutsi uluka shorobe ko tutsi nu nana ni tutsi chama te fakali fembe ayra ka fo ko français non babula ko sobe an fo fana ko an somnu la ka fo o ko de bukuno urela uka ambassadeur mumea o boka bonga o genga bonga jamana kono aflana mu uka radio sunu ko tele doc mesura no France 24 ni RFI on lu fana datkun parce que se ka to chikoshila ka motoni ka fo kabna ni shiako kelanga jamana kono ambe dore kala kan kisoma shiako kele fitini manga jamana kono ni nya jatemne an reka jatemne mu ulu rede bo kofe kosobe groupe terroriste mun mbula ukelente be ulu manipuler lenu mais jamana do be mu bu kofe ka ala kan kisi ka tani anga jamana shiako kele konala gouvernement reka barafan bado mu ka shiako kele ko banga jamana konala ore la ministère dobe na fro ko ministère de la réconciliation nationale o ka bara famba do malembe ki miri tola fam be gawli kan chesri an na son chukoshila jugu kan negen ka tanaye ni shako kelen ka nga jamana kono shako kelete malembe ki an bebe fala an bebe bala o frube sha ben ni monche an sisi na rom kan ko sobe an fo français u ka jamana nyamo Emmanuel Macron wala do bala wala fulo mu o joma ya ko halbi joma ko rebe akli konala aflana mu abulo ko an yedinwi ante joma akli la anta din fana an wuri fa fo ka go o bakuna an fo fana il faut que beka bli kuna ka fo mo te se ka ke che mali fe ka te mali on reka an le se an sinsone ka ko so en fait nambe an ga gela konala mo mun te fe ka ande me ambe se ko famia mais nan fana fret ke ka fo kama an red me an reka chuka konala il faut que mo ka famia ka fo fuka malion buya ka mali autorité o fana buya na fana be to buya chukumna kuma shi tay ka foko mali autorité be boka ka français autorité duka bingan ne be kelanka il faut que mo ko bulu kuna mambe periodi mu fana la il faut que malien be fana ki bulu di nyoma an balona ka foni tuye mali gouvernement ka kuma la sila colonel Abdoulaye Maigani tuye ale kanye kuma kolomara tedere jamana inkonena mali tege fo ni mali de unte wanan be jara kan tege di nyoma anga jamana mogo be basigi mina ambeta osrafe amed goke ala kanga jamana ni ka kolosuma namburai ambalona ka fo buru barakela o kunungo dugu jirani mauka e kulu e barabla ke o ko ni ngara gele bay ro chamana nga ko hakila do tara mi ma nyema unu ni nyonje o siga fora de bidamina bi ni be makaka e ka do ko barako ni ubiti menu ka barabla e nga ni bengera ka abi suzuro nga bi ko ni bara ubesina mi ka do ka fo kunungo yo kuma la seke Ahmed Dambele ale kulu no nyama ya kuma mi fo ofle jago kunye nafane ni nafati soro barala do antisara barake mo ga fam fana far buru bidon ndro mananno beta on tayre on bla retu tay binya ndro ma sabade buru bidon ndro mananna comme so bayena ala bagala kuma yon temena anu ka moche bo yellaro do de dama o la ka foko nala so machine anga sabali ko inga jo mimba to anga kuma yon be ke shini am satisfaction soro bo amo bina kunika ama be fu ka folo shini nala ke nam be na fenga ko ye here amma alhamdulillah nama be fenga mi here bo aya bloro amba tay na mi fembe ngini gora ma ka solution soro an ya ka solution soro be ga dobla mi ma to jamana ko dum so abru so o da ngal ngini la kan so babe ambe dugo ke Ahmed ala ko ke benyonya ye la yini munumbe ya rabbi ala nabe ta nyeta srafe ala ka blo mene kono nambora ye mi ka do ka fo benga sebe o tegeno blakera kamni bafla anita ndurusa mali ni ka do ka ho marbatiki jeglu munumbe nulu tie marfata
minnu sɔnna ka na bɛnkan sɛbɛn ni ka n'o tɛgɛnɔbila kɛ o bɛnkan sɛbɛn tɛgɛnɔbilalen kɔfɛ baaraw bɛ cogo di mun ni mun de kan ka kɛ hali n'i y'a sɔrɔ yɛlɛma kan ka don sariya sunba la a yirala k'a fɔ ko ni o hakɛ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛnɲɔgɔnya in a baaraw bɛ to sen na n'i y'a sɔrɔ bɛn ka kɛ fɛn kan min bɛ yen n'a tɛ dankari an ka jamana sariya sunba yɛrɛ la yaasa ka nin bɛɛ lajɛlen pɛrɛtigɛ di an ma fara ɲɔgɔn ninnu daminɛna ka ban mais ka dɔgɔ minisiriso min dɔw ka baara ɲɛsinnen bɛ cɛfɔ ni kan bɛɛ ma o ko latigɛ dɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Amadu Jawara la baara in bɛ cogo jumɛn de la an ka lamɛn. An bɛ lajɛ min na o ye lajɛba ye min bɛ gouvernement ani kulu minnu bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na san 2015 Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye SEMA ni plateforme ni inclusivité donc la communauté internationale min bɛ ka Mali accompagner au processus la ni lajɛ in dabɔra u ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma falen kɛ bɛnkan sɛbɛn in yɛrɛ taabolo kan walasa a kɔnɔ ko minnu kan ka waleya olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min donc comme kulu caman de bɛ yen donc gouvernement ninnu kulu ninnu kelen-kelenna bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ye ka kuma gouvernement ka hakilinataw kan parce que a fɔra ko bɛnkan sɛbɛn in a bɛ waleya ni sira ye sira min bɛ jamana ka kelenya a ka fara ɲɔgɔn kan ani an ka yɛrɛma hɔrɔnya sabatili minnu bɛ se ka olu sinsin donc kumaɲɔgɔnya bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa faamu ɲuman ka se ka sɔrɔ baara kan ka waleya cogo min a ka waleya o cogo la donc a dabɔ kun ye an balɔdan ka fɔ ni tun ye Amadu Jawara kan y'a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ bɛn ni kelenya fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ɲɔgɔnna tɛ an ka jamana kɔnɔ bi o ye bɛn ye an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an bɛɛ jɛra k'u baara dili don ɲɔgɔn fɛ jamana in dingɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ an bɛ nin ka na n'i y'a sɔrɔ n'o sera an ka jamana kɔnɔ an bɛɛ bɛ jɛ ka dingɛ ɲini k'a fa ɲɔgɔn fɛ fo an bɛɛ k'a dɔn jama ma jɛ jalaji la a ma caya cogo cogo a b'a min kumakɔrɔma don a ma caya cogo cogo n'a bɛɛ y'a tɛgɛ kɔni da la ten k'a da nɛn na a b'a min ka ban k'a sɔrɔ maa si kelen tɛ min y'a kunnaya sɛbɛkɔrɔ sɔrɔ n'an farala ɲɔgɔn kan jamana in mago b'o basigi de la bi a den bɛɛ kɔrɔ ni tile bɛ ban ni kaɲaka an ka se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sango jamana basigi lafiya an bɛɛ ka Mali bila ɲɛfɛ ka sɔrɔ ka to kɔfɛ n'o kɛra jamana in kolosuma a bɛ sabati o tɛ sabati cogo si kelen na ni sigikafɔw tɛ marifa bɛ maa o maa bolo n'i y'a sɔrɔ o ye faso den ye n'o y'a yira k'a fɔ k'a bɛ sɔn sigikafɔ ma an bɛ wele bila nin yɔrɔ in na jamana ɲɛmaaw ma u k'a wele bila joona joona minnu bɛ sɔn sigikafɔ ma u kana sigikafɔ dangan na ni minnu ma sɔn sigikafɔ ma faso bɛ na jɛ k'olu kɛlɛ ni sigikafɔw sabatira bɛɛ k'i ta bila an ka jɛ ka jamana in ta ɲɛfɛ n'a fɔra juguw b'an kan kɔfɛ juguw b'an kan jamana kɔnɔ na an yɛrɛ dɔw bɛ an di sɔn a bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ farafarali bada an ka jamana kun bɛ da o kan ala ka hakili ɲuman d'a ma an bɛɛ lajɛlen ka jɛ sigikafɔw u k'olu sigi sen kan an ka bɛnko la a mana gɛlɛya cogo cogo n'an tila ka sigi an bɛ bɛnko la jamana ɲɛta a bɛ sabati o de dangan na o de kɔni an ka miiri ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ fondation Maliba olu ye wulikajɔba kɛ ni ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya dɔw ta k'o baara kɛ an ka jamana kɔnɔ na i n'a fɔ u b'o kɛ cogo min na n'o ye kɛnɛya minɛnw n'a ma ɲɛ k'a fɔ kɛnɛyaso dɔw bɛɛ an ka jamana kɔnɔ na bi jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin kɛnɛya yɛrɛ bada ma u ye dɛmɛ in ta ka ɲɛsin o hokumu kɔnɔ na fondation Maliba kɔni n'a ma ye jamana ɲɛmaaw ye ko kuraw kɛ olu yɛrɛ ka wulikajɔ kɛ u ka dɛmɛ ni ka se k'a kɔkɔrɔ don o baaraw kɛra o kɛnɛ kan min ye Boubacar Diallo ye fondation Maliba tɔgɔ la ale ye min fɔ u filɛ président Aliou Diallo y'an bila ka na a tɔgɔ la ani fondation Maliba k'a y'a mɛn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso kura fila dayɛlɛ la Bamakɔ yan Mohamed 6 en commune 6 ani le centre communautaire Lafiyabugu donc a bɔr'o fila kalama en tant que malien a y'a ɲini k'a lajɛ a yɛrɛ fana bɛ se ka mun fara o ko kan pour que ka se ka dɔgɔtɔrɔso ninnu dɛmɛ donc a y'an bila ka na bi don in na k'a na ni dara 1000 ani masque carton 100 ani gel hydroalcoolique carton 100 ani safunɛji ani safunɛ mugu carton 100 ko k'a yira k'a fɔ y'ale ka boloma dɛmɛ ni dɔgɔtɔrɔso fila ninnu na an b'a lɔn k'a fɔ Aliou Boubacar Diallo a barika nin n'a ɲɔgɔnnaw hakililaw n'olu cayara an ka jamana kɔnɔ na an bɛ gɛlɛya jugu min n'an kun b'o kan an bɛ bɔ a kan a ka dɔgɔ de bɛ jɛ tiɲɛ jama ma jɛ ka daji tuma min kan a bɛ ɲigin n'an bɛ yan seko kɛ jamana in kɔnɔ na basigi lafiya a bɛ sabati ala ka kɛ ten wa baara min n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra kɛnɛya minisiri ale ma ka nisɔndiya dogo a la dɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ jɔminɛ Sangare la ale yɛrɛ min fɔ a sen fɛ o filɛ ni mɔgɔ sɔrɔla jamana kɔnɔ mun miiri jiginna ni dɔgɔtɔrɔso fila ninnu na k'a fɔ an bɛ na an ŋaniya yira ka an ka nisɔndiya yira ka fɛnɛ ka yira k'a fɔ ka yira santé la k'a fɔ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo
an bɛ gouvernement dɛmɛ u bɛ baara mun na santé kɛnɛya kɔnɔna la jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya la ni mɔgɔ sɔrɔla mun bɛna fɔ ko bɛna anw dɛmɛ o la ka na dɔgɔtɔrɔso kura ninnu ka minɛn di o ma anw bɛ se ka mun fɔ o tigilamɔgɔ o ye u ni ce ala k'u sara donc an nisɔndiyalen don bi. an balɔna k'a fɔ kɛnɛya ministre ni tun y'ale ka ɲi Jɔminɛti Sangare a fɔra cogo min na yarabi ala a dabɔra kun min kama ala k'a bila o sira kan n'an bɔra ye an balɔna k'a fɔ ɲamakɔrɔ yɔrɔ cile minnu kabini sangajan n'i y'a sɔrɔ olu kɛlen bɛ tɔn ye maa minnu bɛ n'olu ka yɔrɔw cira o tɔn kɔnɔna na u ka fara ɲɔgɔn kulu ko dɔw b'a la ka kuma n'u tɔgɔ ye bi walima dɔw b'a la ka se ka fɛn fɔ olu ka ɲɛsin olu ka tɔn tɔgɔ ma k'a sɔrɔ olu ka u t'u yɛrɛ lakodɔn o hakilaw kan o kɛra sababu u ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye k'a fɔ bi kuma b'a la k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnena fanga ma k'a sɔrɔ olu ni fanga bɛ ɲɔgɔn kalama o kɛra i ka dɔn k'a fɔ ɲɛfɔli o kumatigi ma min ye n'an ko Bakari Samake ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Wole kun ye fɛn kelen de ye k'an yɛrɛ lajɛya ka da kan an ye kunnafoni sɔrɔ an ka réseaux sociaux kan ka fɔ dɔw kumana n'an tɔgɔ ye ka yira k'a fɔ olu ye ɲɛmakɔrɔkaw ye wa u ka laɲini ye min ye u y'o laɲini gouvernement fɛ ni dɔgɔyama ye u ye gouvernement lagosi jamana kɔnɔ ka kan caman fɔ kan minnu ni a fɔ waati tɛ ni wagati ye u ye anw tɔgɔw de don nin ko in na k'a fɔ olu bɛ ka kuma ɲɛmakɔrɔkaw tɔgɔ ye mɔgɔ min yɛrɛ ni kuma dilanla ka d'a ma n b'a dɔn o ye Ba Tarawele ale ye ɲamakɔrɔka effectivement mais waati tɛmɛna a kuma anw cɛla yan nka a bɔra anw cɛla yan ka da nata wale de parce que an ye mɔgɔ 11 dɔw bɔ anw cɛla waati la ka da kan o mɔgɔ 11 de kun ka fara ɲɔgɔn kan ni u bɛ ka essayer ka tɔn janfa ka tugu géométrie kɔ minnu bɛ dugukolo jago kɛ donc o sira la u caman ye ɲɔgɔn minɛ n'o sira ye u y'a essayer k'u bɛna an ka tɔn u ye bureau parallèle dɔ créer kɛrɛfɛ ni u bɛ ka baara kɛ n'an tɔgɔ ye u bɛ nafolo minɛ mɔgɔw la n'an tɔgɔ ye an nana ye an ko n'an ma fu siri o dan na o bɛ kɛ wale min bɛ an bɛɛ nɔgɔ donc minnu tun bɛ o wale in na an y'u bɔ an ka bureau kɔnɔ mais an m'u bɔ DGRP la an ko bon olu ye victime ye an tɛ se k'u gɛn ka bɔ victime na mais an b'u bɔ an ka bureau kɔnɔ donc ka taa kɛrɛfɛ ni baara in banna u ɲiyɔrɔ ye min ye n'Ala sɔnna u b'u ka ɲiyɔrɔ sɔrɔ an ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ u ye commission dɔ sigi sen kan an yɛrɛ bɛ commission in kɔnɔ an ye yɔrɔ kelen kɛ fo ka se 2 ma u b'a ɲini an fɛ toujours k'an ka sabali jamana ma ɲɛma jɔ fɔlɔ nka u ka laɲini ye min ye o de ye ka bɛɛ bila i ka hakɛ kɔnɔ bon toujours min fɔra an ye o ye an ka munu ye jamana a chauffelen don gɛlɛya bɛ yen o de fɔra an ye donc o min fɔra an ye an y'o de fɛnɛ fɔ an nɔfɛ mɔgɔw ye ka fɔ jamana bɛ waati min na an bɛɛ ɲɛ b'a la sɔrɔ ka dɔgɔ jamana kɔnɔ bi donc an ka munu yanni wagati cɛ faamaw ye min fɔ donc an bɛ o de dɔn an ni faamaw cɛ bi bon anw ye maa 4,712 de donc an ka laɲini ye min ye ka fara ɲɔgɔn kan ka laɲini kɛ toujours gouvernement fɛ ni bonya ni basigi parce que anw bi fɛ k'an mago don jamana na o tɛ se ka kɛ kɛlɛ la donc n'i ko i bɛ jamana kɛlɛ i b'i yɛrɛ de kɛlɛ ka d'a kan anw b'a jigiya ni jamana kɛlɛ la an yɛrɛ kɛlɛ la mais an bɛ fɛ fara ɲɔgɔn kan in kɔnɔna na jamana marabagaw k'a dɔn ka fɔ anw ye jamanadenya n'an ka hakɛ ka kan wa u k'an ka hakɛ sigi an ma ka sɔrɔ an ma muru ta an ma marifa ta an ma bere ta an ma maa nɛni. an balɔna k'a fɔ ni tun ye n'an ko Bakari Samake ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ fɛn min fɔ yarabiya la bɛnɲɔgɔnya foyi tɛ min bɛ bɔ ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ sango an girinna bara yɛlɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra ye n'a fɔra manda o ye mun de ye min ye ka dɔn k'a fɔ sariya dɔn b'a dɔn n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ maître Cheikh Umaru Konare ale b'o ɲɛfɔ an ye manda ye mun yɛrɛ de ye. manda de ye fɛn ye fɛn min ni sariya y'a yamaruya di juge ma pour que a mago bɛ fɛn minnu na olu ka kɛ e nɔ minɛnen don i tununnen don mɔgɔ tɛ yɔrɔ dɔn a dun fɔra k'i ye mɔgɔ faga a fɔra k'i ye zon plainte donnen don i kama mɔgɔ si tɛ yɔrɔ dɔn donc yamaruya bɛ procureur bolo walima juge d'instruction bolo ka mandat dilan n'a bɛ fɔ o ma ko mandat d'arrêt o mandat d'arrêt o kɔrɔ de a ye yamaruya di faama ma nin ye o k'i minɛ ka na s'ale ma yan parce que a mago b'i la mandat daminɛ o bɛ di mɔgɔ de contrôle la mɔgɔ min n'an b'a dɔn k'a yɔrɔ a bɛ nin yɔrɔ in na mais a bannen don mandat de dépôt o ye yamaruya de ye juge bi yamaruya min di polisiw ni gendarmew ma u k'i minɛ ka t'i bila kaso bon na ko parce que ale ko ten ale fana b'o mandat de dépôt da i kan généralement o bɛ da mɔgɔ de kan mɔgɔ min n'o bɛ juge ɲɛkɔrɔ a b'a da i kan ko parce que a ka jate la n'i ma taa kaso la fiyewu société tɛ lafiya olu de wele ko mandat mɔgɔ caman bɛ nɔ minɛ après o bɛ tila ka bila k'a yira k'a fɔ k'u nɔ t'a la o bɛ se ka kɛ bon n'o kɛra maa min ye plainte don i kama i b'i retourner o tigi de kama
mais mɔgɔ tɛ se k'i retourner procureur kama parce que procureur ka baara de ye ka mɔgɔw nɔmi. an balodan k'a fɔ ni tun ye maître Cheikh Umaru Konare ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ min ye mandat ye ala k'an kisi mandat ma u y'a fɔ cogo min na ni dɔ ma fili walima dɔ ma kɛbali kɛ sariya kɔni bɛ a yɛrɛ ma u tɛ se maa si kelen ma yarabi ala ka hakili ɲuman kelen na bɛɛ lajɛlen ma jamana in ka basigi n'an bɔra yen an balodan k'a fɔ sanfɛ kalansow kɛrɛnkɛrɛnnenya kabalakaw fɛ yen olu ka yɔrɔ min n'a bɛ wele ko senu o ɲɛmaw u ye fara ɲɔgɔnba kɛ san kɔnɔ na kalo wɔɔrɔ fɔlɔ tɛmɛnen mun ni mun de kan ka kɛ ka ɲɛfɔli dɔ kɛ o kumatigi ma min ye colonel major Ousmane Dambele ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Bi lajɛrɛ kun ye an ye baara minnu kɛ san kura kalo wɔɔrɔ fɔlɔ kɔnɔ walasa senu marabagaw ka n'o baaraw ɲɛf'u ye baara minnu sera ka kɛ k'olu fɔ gɛlɛya minnu sɔrɔla baaraw la k'olu fɔ walasa an ka hakili di ɲɔgɔn ma walasa kalo wɔɔrɔ tɔ min tora an ka se ka baara latilen o baara dɔ kɛra u ka wariko ye an bɛ min fɔ minnu ye bac sɔrɔ salon 2021 kɔnɔ an ye labɛnw kɛ walasa olu ka hakɛw sarali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na donc a bɛ fɔ min ma ko demande olu caman y'u ka demande bila an fɛ yen kaban demande bɛɛ bilara internet fɛ o kɔrɔ ɲina u ma sɛgɛn bɛrɛ sɔrɔ a la donc an ye demande minnu sɔrɔ a bɛ 53 400 demande bɔ an y'olu sɔrɔ en ligne an ye baara kɛ o la jamana ka jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ bourse ko ɲɛnabɔ n'a bɛ fɔ commission nationale d'attribution des bourses o yira l'olu fana na olu ye baara k'o kan sisan an bɛ ka kɔnɔni kɛ o ekɔliden ninnu olu ka u tɔgɔw ka sɛbɛn kalankɛyɔrɔw la an k'o papiyew sɔrɔ walasa k'u ka wariw sara ekɔliden kɔrɔ minnu bɛ yen olu minnu ye examenw kɛ u ka ekɔlisow la ni examenw jaabi sera ma an y'olu ka baaraw kɛ olu ka wariw bɛɛ saraliw ye an b'a fɔ ka taa san kalo fɔlɔ la ka na bila san kalo wɔɔrɔnan na jamana ye miliyari 3 o de sarala ka di ekɔlidenw ma u ka bourse ko n'u ka turusow ale n'u ka wariko wɛrɛw la donc o b'a yira ko jamana hakili bɛ ekɔlidenw na kosɛbɛ an ka yɔrɔ fana na an bɛ ka baara dɔw kɛ ekɔlidenw ka siyɔrɔ ko li dɔw farala kabala siyɔrɔ kan siyɔrɔ nombre cayara segu fana an ye so kura dɔ fana loué walasa ekɔlidenw bɛ se ka don o kɔnɔ cogo min na bon kɛnɛya ko fana na docteur sew minnu bɛ senu ka bolo kan olu bɛ baara kɛ su ni tile u tɛ datugu c'est furakɛli an ka centre ninnu na a bɛ kɛ fu ekɔlidenw ye wa don o don fana an ka bisiw bɛ ekɔlidenw u b'u transporter k'u bɔ u siyɔrɔw la ka na n'u ye kalankɛyɔrɔw la an bɛ yɔrɔ min na fana an bɛ ka baara kɛ senu papiyew yɛrɛ kan halisa walasa senu ka baara bɛ se ka ɲɛ ka taa fɛ cogo min na an b'o papiyew la n'a fɔra relecture des textes o ni fana jamakulu min tun sigira an ka jamana kɔnɔ waati la ko walasa ka manamanakow kɛlɛ ka bɔ an ka ekɔlisow kɔnɔ n'a fɔra ko le forum sur l'insécurité olu ye hakilina minnu di an bɛ ka baara kɛ n'o hakilinaw ye parce que an ka jate la kalan tɛ se ka kɛ k'a to fɛn wɛrɛw bɛ ka k'an ka yɔrɔw la n'o ye bandiyaw ye n'o ye ko wɛrɛw ye minnu kalan tɛ taa ɲɔgɔn na. an balodan k'a fɔ ni tun ye colonel major Ousmane Dambele ni tun y'ale kɛ a fɔra cogo min na ala ka ɲini fɛn ni k'o ka sɔrɔ fɛn n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ au conseil économique culturel o président kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ bɛ tali kɛ Yakuba Katile olu ye sigiba kɛ sigi minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ bureau ka se ka yɛlɛma dɔw don kow la o baaraw bɔra ka kɛ dɔgɔfɔlɔnya in kɔnɔ na o kɛra cogo jumɛn na Yakuba Katile b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. N ye nin mandature in taara yɛlɛmɛli fɔlɔ ye ala y'a kɛ effectivement mɔgɔ dɔw bɔla mɔgɔ kuraw fana donna secrétariat la mɔgɔ 2 min don kelen bɔra kɔrɔlen kelen tora ye présidence fana na n'o ye commission ye mɔgɔ 3 bɔla mɔgɔ 3 nana o place la o yɛlɛmɛ de donna a kɔnɔna na donc fɛn min don sariya ko a kɛ kɛ cogo min an bɛ taa o sira de kan o fana bɛ se kɛ sababu ye peut-être a bɛ se kɛ fanga kura di institution ma minnu bɛ na n y'o de f'u ɲɛna a nakun tɛ dɔrɔn kana k'i yɛrɛ jira ko n bɛ bureau la mais i kɛ fɛn kɛ min bɛ na ni wasali ye i kɛ fɛn kɛ min bɛ vraiment n'a bɛ se ka kɛ sababu ye que an kɛ institution ka a yeko ɲɛ a kɛ dɔn k'a fɔ fana a kɛ baara ye min ye a y'a kɛ baara kɛ siɲɛmɛya la donc n y'o de f'u ɲɛna. an balodan k'a fɔ Yakuba Katile a fɔra cogo min na ala ka ɲini fɛn ni k'o ka sɔrɔ fɛn n'an bɔra ye faraɲɔgɔnkulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ malien déchargeur olu maaw olu ka ɲɛma sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya bureau sigi o baaraw tun bɛ sen na o sen fɛ ministre min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Madina Sisoko la ale ye min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. baara min n'an bɛna sigi Mali bɛ jɛkulu la mais Mali ye nin jɛkulu ta tellement que Mali dalen don aw la n'an b'a fɔ aw ma ko opérateur économique Mali y'a jɛkulu sigi k'i sen bɔ a la k'a di a yɛrɛw ma aw ta ye nin a y'aw yɛrɛ kunkan ko fɔ mais ne fɛ a yɛrɛ ta an man ka dɛsɛ k'aw yɛrɛ kunkan ko fɔ fo ka taa se problème ma ala k'an kisi problème ma an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma donc ne kɔni fɛ an ka jɛ an ka baara kɛ foyi kana bɔ nin na. an balodan k'a fɔ kulu in yɛrɛ olu tɔgɔ la
cɛba tun be yen n'i y'a sɔrɔ ɲɛmaa tun b'ale bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Sulemano Baba Traoré ale yɛrɛ kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. Bureau kura min bɛ sigi ne ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ u ka bɛn i b'a dɔn Afrique bɛɛ Mali kelen pe dɔrɔn de sɔnna ka CMC to privé bolo n'o tɛ dugu tɔw bɛɛ u y'a kɛ directeur de bɛ nommé gouvernement fɛ n'o nommé na conseil d'administration bi kɛ o b'a gérer Mali de kelen sɔnna k'a tɔ to opérateur économique bolo n'o y'an ye donc n'o tora an bolo o ye danaya dɔ ye an fana kan k'o danaya minɛ fa donc ne b'a ɲini u fɛ élection min kɛtɔ filɛ bi a ka kɛ fête ye a kana kɛ farafarali ye. An balɔrɔ k'a fɔ Sulemano ani tun y'ale ka ɲɛ u y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'a bila ɲɛta sira kan n'an bɔra ye BT n'i y'a sɔrɔ examen baaraw bɔra ka daminɛ an ka jamana kɔnɔ na ministre min ɲɛsinnen b'an ka kalanko ma Dede Usumani nɔ ale tun bɛ kɛnɛ k'a ye kuma min fɔ o filɛ. N'i y'a ye anw nana ka na examen laban ninnu fana lancement kɛ lycée technique kɔnɔ yan c'est parce que kɔrɔ de b'a la yan nɔ de 22 septembre 1960 président Modibo Keita a y'an ka jamana ka hɔrɔnya a y'a proclamer yan de donc an examen daminɛ yan an nana kuncɛ yan filanan ye min ye an nana ka na fɔ pour que bɛɛ k'a mɛn k'a fɔ ko gouvernement de transition examen bɛɛ de ye kelen ye an bolo examen fitinin tɛ examen tɛ ye k'a fɔ ko nin de ka fisa ni nin ye ayi u bɛ ka examen min kɛ u bɛ k'a kɛ sɛnɛkɛ minnu bɛ formation kɛ sɛnɛ fanfɛla la ani mɔni ani baganmara cɛw b'a la musow b'a la hali kunu gouvernement y'a décidé k'a fɔ ko 31 juillet n'o ye farafinna musow ka jɛkulu ye o journée an ka thème national de a dédiera muso minnu bɛ sɛnɛkɛyɔrɔw la a dédiera olu de la parce que u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka dun ka fa o tasira la c'est pour que k'a yira k'a fɔ ko sɛnɛ a jɔyɔrɔba de b'an ka jamana na donc an y'a fɔ candidat ye olu bɛ secteur min na a dɔnnen don a nafa ka bon u ka examen minnu bɛ ka kɛ u k'a kɛ a ka kɛ examen jɛlenw a ka kɛ u yɛrɛ ka dɔnniya u bɛ fɛn o fɛn dɔn u ka résultat ka k'o de parce que n'u ko k'u b'a kɛ ni fɛn cogoya wɛrɛw ye i n'a fɔ yuruguyurugu forodu ni fɛn dɔrɔn a man ɲi parce que olu hali ni jamana fonction publique mun ta baara la u bɛ se ka baara k'u yɛrɛ ye bi nafolo fɛn o fɛn b'an ka jamana kɔnɔ a fanba de bɛ sɛnɛ fanfɛla ani bagan mara ani mɔni fanfɛla la silamɛw ka sankura min daminɛna n'an b'a fɔ a ma ko muharam kalo an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana basigi. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye ministre kan ye a fɔra cogo min na yarabi ala ka an ka jamana ni k'a bila sɔrɔ minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye parti politique min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ olu ka wulikajɔ k'o tɛ dɔwɛrɛ dɛ faso ko faso ko ka se k'o ta ɲɛfɛ u ye faraɲɔgɔnba kɛ an balɔrɔ k'a fɔ kuligorokaw fɛ yen o kɛnɛ kan min ye Abdulkader Bɔrɛ ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Discours kɔnɔna na an y'a fɔ parti nin y'a san kelen ye parce que parti in an ye récépissé sɔrɔ récépissé o de ye an yamaruya k'a fɔ k'an ye politique tɔn ye o récépissé sɔrɔla juin kalo tile 25 2021 kɔnɔna na donc o anniversaire tun bɛ bɛn ɲinan juin kalo tile 25 kelen ma 2022 kɔnɔna ma an ma sɔn ka kɛ ka bɛn n'a date ye an ye a terin dɔɔni pour que ani Kulikoro siège inauguration bɛ se ka bɛn ɲɔgɔn ma cogo min o de y'a to an y'a décalé dɔɔni ka na ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan min b'a to an camarade politique ani an balimaw an bɛ se ka na jɛ cogo min bɛɛ bɛ na Kulikoro ka na anniversaire kɛ ɲɔgɔn fɛ wala ka siège inauguré an ko fana parti in créé san kelen kɔnɔna na an ye sous section sigi Mali région caman kɔnɔna na ala barika la an sera ka section sigi Mali kɔkannaw fana na o de y'a to délégation na a bɛ mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ minnu tɛ maliyɛnw ye mais les maliens établis à l'extérieur olu nana ka na fara an kan an ka kuma sera o fana ma an ye kuma sera fɛn dɔ fana ma an ko parti ka création na an ko an bɛ transition de bɛ parce que anw ye taabolo min kan o taabolo in o ye taabolo ɲuman ye donc n'u bɛ taabolo ɲuman kan anw fana bɛ se ɲuman min na an k'o kɛ k'o fara o kan politique tɔn sigikun ye o dɔ fana ye i bɛ politique baara kɛ min b'a to jamana kow bɛ ɲɛ cogo min donc an ka jamana faama minnu bɛ yen sisan an y'a ye u bɛ baara min na o baara taabolo ka ɲi an k'o fana an b'an fanga fara u kan n'an b'a fɔ ma ko soutien à la transition donc k'u dɛmɛ o baara la. An balɔrɔ k'a fɔ kɛnɛ in kan faraɲɔgɔn min bɛ n'i y'a sɔrɔ e ka faraɲɔgɔn kɛ ko ka se ka fanga kɔkɔrɔ don o baaraw kɛra sen fɛ o kumatigi ye maa min ye kulu in kɔnɔna na min ye Yamadu Jalo ye an ka lamɛn. Bon motion de soutien an y'a kɛ ni hakilina min ye parce que comme an yɛrɛ ka parti don an ko faso jɔ tɔn an hakili la min bɛ ka kɛ sisan o ye faso jɔ de donc fanga min b'an kunna sisan transition min bɛ sisan autorité de la transition je pense que u ka baara taabolo ka d'an ye donc an ye motion de soutien kɛ ka a waleɲuman dɔn u ye
ka da ka baara min ka kɛ sisan c'est bien parce que armée ka sanayɛlɛ armée ka monter en puissance armée ka sanayɛlɛ min bɛ ka kɛ armée jɔlen b'a jɔyɔrɔ min na bi u bɛ ka maliyɛn bɛɛ nisɔndiya n'o tɛ a y'an nisɔndiya mais a ye Mali yɛrɛ sankɔrɔta diɲɛ kɔnɔ parce que n'a fɔra an kun bɛna ka se yɔrɔ min na k'a fɔ ko bi danaya min dalen b'a ka diɲɛ kɔnɔ o kama an tɛ se ka ni anniversaire nin kɛ n'an ma motion de soutien kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye ka motion de soutien kɛ ka d'a kan an y'a o n'a ta bɛɛ gɛlɛyaw bɛ jamana kɔnɔ n'o ye baarako gɛlɛyaw ye n'o ye denmisɛnninw ka yɛrɛmabila sugu dɔ ye fo ka n'o se nin fɛnw ni fura caman tali ma donc an y'a jira k'a fɔ ko bon olu kan ka kɛlɛ kosɛbɛ an y'a jira k'a fɔ ko vraiment ba ka don muso ka baarako la gɛlɛya min bɛ muso kan parce que an ye fɛn caman mɛn gɛlɛya caman bɛnna n'a bɛ fɔ ma ko violence sur les femmes an y'olu caman ye kɔsa in na olu kan ka se ka dabila jamana in kɔnɔ voilà ka musow dɛmɛ kosɛbɛ u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ baarako la donc o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan k'a lajɛ jamana yɛrɛ bɛ sɔrɔ min kɛ vraiment a sɔrɔ ka maliyɛnw yɛrɛ nafa sɔrɔ ka maliyɛnw nafa parce que fɛn caman b'an ka jamana jukɔrɔ mais n'a an tɛ k'a sɔrɔ o fara kabini fara o kan tuguni n'an bɛ se k'a fɔ ko o ye n'a ma ye ko sariya bɛ jamana kɔnɔ parce que sariya bɛ jɔyɔrɔba de la jamana kɔnɔ donc sariya ka vraiment renforcer a ka boli a kɛcogo la yurugu k'o kɛlɛ fo ka se a dan na parce que n'i y'a mɛn foyi tɛ ɲɛ ni yurugu ma kɛlɛ donc motion de soutien in kɛkunba de y'o ye. An balɔrɔ k'a fɔ Yamadu u y'a fɔ cogo min na wulikɛjɔ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jamana ka ɲɛta basigi lafiya Mali bɛ se ka se o sira ma cogo min na n'o y'a kunba ye Ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Sira Siribe mun b'e bolo bi. Karamɔgɔ Ase an bɛ taga Burkina Faso alamisa don a yirala k'a fɔ ko mugu pɛrɛntan dɔ k'ale ye maa 9 bɔnɛ u ni na o maa 9 na ko finitigilaka 6 olu tun bɛ o la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Togo Nord yan fanfɛla la a yirala k'a fɔ ko Burkina bagangɛnna mɔgɔ 10 ko olu welelen don Togo Nord ɲɛmaaw fɛ sɛgɛsɛgɛli ale bolo kan n'an bɔra yen an bɛ taga Niger jiwo kasara ye maa 48 3 de sɔrɔ ni ka mɔgɔ 22 ni olu kasara u ni na ni laseli kɛra juillet kalo tile 27 Niger finitigilaka n'o le sɛbɛ pompe mɔgɔw fɛ n'an bɔra an bɛ taga RDC Congo samedi ka dugu jɛ dimanche la ADF tigilamaw olu ye bingani wale ta ni ka beningaw sɛgɛrɛ ka mɔgɔ 7 k'olu kasara u ni na o mɔgɔ 7 yirala k'a fɔ ko muso kelen ko tun b'o la o tila tuguni ka dugumaw ka taa ni olu ka bagan dɔw o n'u bolola fɛn dɔw ye karamɔgɔ Ase ni ne kun bɛ n bolo kɔkan na kibaruyaw la an bɛ dugawu kɛ Sira a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana ye basigi lafiya ka taa se jamana bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ kɔnɔna na kolosuma badabada se masaramani ye Ala k'o se an kelenya bɛɛ lajɛlen ma n'o tɛ ni mɔrɔ min ko diɲɛ ka wuli i yɛrɛ n'i ka walankolon aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a hukumu kɔnɔna na Ala ka hakili ɲɔgɔn na an ka jamana yarabi Ala ka fɔ bɛɛ ye an ka dugawu kɛ an ka jamana ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in ye jamanaba kelen de ye Mali kununko na bi an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na o ye jurukunba kelen ye ka fara ɲɔgɔn kɛ an ka jamana kɛnɛya lakanabaaw k'u dɛmɛ k'u tɔgɔtɔ ka kunnafoni d'u ma an bɛɛ ka yɛrɛ lakana n'a ye n'o kɛra basigi min na mɔgɔ b'a la a b'an sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ k'aw fo k'aw barikada